Mali kunnafoni TV kanubaw cɛ ni muso denmisɛnnin ni makɔrɔba an ka folibɔ bɛɛ lajɛlen dante foli min na ni ye aw ka jamukan sigili aw ka musoya jamukan aw bɛ min suit mercredi Mali kunnafoni TV.net sanfɛ n'ale ye musoya ye o de sigira voilà bi ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo ale ye mɔgɔba dɔ ye ni ko mɔgɔba tɛ k'i ye star dɔrɔn ye muso cɛsirilen don courage b'a la charme de wa beauté de wa ale ka sourire aw bɛna faamu sɔn dɔrɔn voilà n'ale bɛna masala min bɛ musoya kɔnɔ min b'a bolo musoya kɔnɔ aw bɛna min faamu a bɛ n'o yira an na bi madame bonjour. Bonjour madame. Ça va? Oui, ça va bien et vous? Marie par là. Ay, merci. Il est par là ça? D'accord, merci. Ne yɛrɛ jarabili na. Wallahi depuis de la mec il a dit. Ah, d'accord, il y a pas de souci. Kɔfɛ an tila ka sɛgɛrɛ nu di ɲɔgɔn ma tɛ ya? Vraiment a bɛ diya n ye. OK. Voilà, sanni an ka taa ɲɛfɛ i b'i tɔgɔ, i jamu, i sigiyɔrɔ, i b'o fɔ an lajɛbagaw ɲɛna. Yan'an ka kuma daminɛ, n bɛ n balima silamɛ jamaw fo. N tulo b'i la. N bɛ foli bila n bangebaga filaw ye, ka foli bila Ala ye, ka foli bila an lajɛbagaw ye. N tulo b'i la. Ka hakɛto ɲini kɛ mɔgɔ fɛ kuma ɲama bɛ kuma na ni n donna min gasilo o ka yafa n ma. Kosɛbɛ, kuma an ka kuma daminɛ ni bisimila ye. Ne tɔgɔ Kajatu Tarawele. N ye malien ye. N furulen de don. N sigilen de don Faransi. Mais n tun bɛ Mali la yanni n bɛ taa Faransi. N taara Faransi nin y'a san 5 ye. OK. D'accord, donc actuellement i sigilen don Faransi nin y'a san 5 ye. Awɔ. D'accord. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ et qu'est-ce que tu fais dans la vie? Bon, dans la vie, me bara caman kɛ. OK. Me feerew kɛ, me commerce kɛ, me mɔgɔ bilasira, me n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na, me muso furaw feere, me cɛya furaw feere, dogona t'a la parce que bana de don, n b'o bɛɛ kɛ. Me mèche ninnu ni sakiw me fɛn caman feere. Bon n bamuso ka produit fana n b'o feere Faransi ye. Elle fait des produits agroalimentaires, juga, chitulu, soja ninnu, huile de soja, je vends plein de choses. N tɛ fɛn kelen kɛ quoi. Vraiment, je bouge beaucoup. OK. Donc ne y'a faamu en tout cas i ye fɛn minnu fɔ a bɛɛ de bɛ musoya concerné. E yɛrɛ ta ye musoya produit ye, mèche b'o la, fɛn caman b'o la. Ani i ba ta olu ye ka muso dɛmɛ cuisine na. D'accord. O faamuna. Donc sanni an ka don olu kɔnɔ k'olu détailler comme jamukan yɛrɛ tɔgɔ ko musoya. I bɛ i da se musoya ma e yɛrɛ fɛ parce que bɛɛ n'a ka propos de don, bɛɛ n'a ka idée de don. E yɛrɛ fɛ musoya ye mun ye? Bon, musoya ka gɛlɛn dɛ. Ne kɔni fɛ musoya responsabilité ba de ye. Muso tɔgɔ ye fɔlɔ muɲu ni sabali. N'o b'i bolo diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ nɔgɔyara. Muso kan ka kɛ faamuyalibaga ye, muso kan ka kɛ bilasirabaga ye parce que du bɛ muso de bolo. Fɛn bɛɛ bɛ muso de bolo. Muso de bɛ wolo ka bɔ i ka so ka taa so wɛrɛ mara. Donc ni muso i ma kɛ hakiliɲumantigi ye, i ma kɛ faamuyabagatigi ye, i ma kɛ dususumatigi ye, a ka gɛlɛn k'i bɛ se ka i ka du mara. Donc ka se ka cɛ mara, ka denmisɛnninw mara, ka jamana mara, fo muso ka kɛ hakiliɲumantigi ye, ka kɛ muɲu ani sabalitigi ye. Ne kɔni fɛ musoya y'o ye. Voilà, i ye min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ musoya concerné kosɛbɛ yɛrɛ de ani fɛnɛ a tɛ tɛmɛ o kan. D'accord. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ i ko k'i bɛ commerce de kɛ. Commerce i y'a étude de kɛ wa ou bien pourquoi le commerce i ye étude abandonné commerce nana cogo di? Bon, commerce nana cogo min na n ye étude kɛ. N ma ban étude ma sauf que n ye étude kɛ Mali la. Mais comme Mali étudié an bɛɛ b'a kalama a ma nɔgɔ. Mali filɛ nin ye bi na an kɔni bɛ kalan kɛ tuma min na je sais pas n'a changé la sisan dɛ. Ne ye n ka kalan daminɛ Côte d'Ivoire yanni n bɛ se Mali la. N bɛ don Mali kɔnɔ yan don min na n kun bɛ kalan kɛ j'étais entre les 5 premiers de ma classe. N ye n ka bac kɛ y avait pas de problème mais n nana université la c'était compliqué parce que an ye muso de ye. An kun bɛ Côte d'Ivoire kuma ma an ma dege ko dɔ la mais Mali la yan ni k'i bɛ taa ɲɛfɛ ka kalan kɛ f'i bɛ kurusi le bɔ. Ne kun ma dege kurusi bɔ in na. Mais c'est vrai n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ka se ka an taara université la n'o y'i bloqué première année la ni k'i bɛ wari sara 15,000 ni m'o sara i tɛ passer
de un ni ye 500 francs sara o be proposition qui est fibe crucibo donc an ma soma anye kalankete o bi embêté o be chantage qui la tout ça la kalan yɛrɛ te non seulement kalan te o be mɔgɔ tɔɔrɔ ka faro kan donc an ne kɔni ka diplôme bɛ n bolo licence bɛ n bolo mais Mali licence kɔni français o égal à yɔrɔ jɔsi i b'a ta i bɛ taa jɔsi de kɛ parce que a bɛ so kɔnɔ ça ne sert à rien i bɛ taa n'o y'i bila ka i ka licence bila ka français dɔ ta sisan o n'a ka defu k'o bila k'a ka don classe kɔnɔ i yɛrɛ bɛ papier bila ka bɔ ka salle to a bolo puisque c'est qui kɔni i t'a hali t'a moitié dɔn donc ne kɔni jɛn'o kɔ ne taara ne ye n ta kɛ jɔsi ye n tola n ka jɔsi la n ye n débrouiller ka kow faamuya ka se ka n ka économie kɛ maintenant n bɛ n ka projet kɛ dɔɔni dɔɔni sinon n ye kalan kɛ n ye kalan kɛ wa diplôme bɛ n bolo mais a diplôme de français kɔni a tɛ nafa ɲa peut-être a bɛ nafa ɲa Mali kɔnɔ mais français kɔni c'est zéro. Ok o faamuna donc fo ka na kɛ sisan i bɛ commerce de kɔnɔ i da sera yɔrɔnin dɔ ma français sigi donc après an bɛna discuter o kan kosɛbɛ. A ma nɔgɔ dɛ. D'accord. Donc sisan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ commerce in yɛrɛ c'est composé de quoi et quoi i ka produit ye mun ni mun ni. Bon n ka produit au début n y'a daminɛ n bɛ to ka n kun bɛ bazɛnw dilan Mali la yan k'a bila ka taa ka feere mais j'ai vu que n'i taara ni fani ye kuma dɔw a tɛ san mais sisan n b'a bila comme il y a e-commerce n b'a bila statut sanfɛ ni ye modèle bila ni min diyara mɔgɔ ye directement n b'a commande kɛ k'a d'o ma directement dɔw yɛrɛ bɛ n ɲininka ko nin bɛ yen a m'a fɔ n k'a bɛ yen c'est vite fait n bɛ n dɔgɔmuso wele dɔrɔn n ko dans 3 semaines don dɔ n'o ye n wele n ko non a ma sɔrɔ fɔlɔ dɔɔni fani bɛ na n ko non c'est le commerce quoi mɔgɔw b'a faamuya donc m'a kɛ m'a bila ka na jusqu'à ce que a nana bonya n bɛ fɛnw ta m'a photo ta m'a bila n ka statut sanfɛ n'a bɛ n b'a commande a bɛ na donc petit à petit commerce a tagala ten bon n ka fura feere fana n y'a dɔn fura feere ninnu n donna la fura feere il faut savoir que ça marche beaucoup parce que bana mɔgɔ caman bɛ France cɛ ninnu bana b'o la u bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la France baara ka jugu cɛw bɛ baara kɛ nɛnɛ na n'u nana don so kɔnɔ u bɛ sɛgɛn dɔw bɛ kɛ hɛkɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na parce que kuma ma nɔgɔ quoi cɛ dɔw bɛ yen n'o yɛlɛla muso kan dɔrɔn vite fait o tɛ se ka baara kɛ parce que o sɛgɛlen de don donc furaw bɛ yen i bɛ se ka min kɛ k'o ladɛmɛ u bɛ se ka fɛn kɛ mais a fura vraiment fura ɲɛnama de don a bɛ san fana comme ne yɛrɛ bɛ tile ban ka téléphone i b'a fɔ ko secrétaire u bɛ n wele cogo bɛ n wele ten mɔgɔ bɛ na ka na fura in san a bɛ marcher parce que bɛɛ bɛ retour kɛ u b'a fɔ fura tɔgɔ ka ɲi mais n'i b'a feere mɔgɔ b'a fɔ ko n'i b'a kuma fɔ ko nɛni de don pourtant fura feere de don quoi ka se ka mɔgɔw ladɔnniya donc o fura bɛɛ bɛ sɛgɛn France cɛ tɛ fara muso kan an bɛɛ bɛ girin de i bɛ don so kɔnɔ i sɛgɛlen hali muso kuma dɔ i cɛ yɛrɛ k'a fɔ k'i ka magi la a ka gɛlɛn ma parce que i sɛgɛlen de don France vini yan vie c'est même pas pareil quoi donc fura feere nana ten voilà an lajɛbagaw y'a faamu kosɛbɛ a yɔrɔnin fɛnɛ na an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ voilà sisan o bɔlen ko ye fura ninnu a composelen non jumɛn de parce que an b'a ye a dɔw bɛ yen olu ye dilannen don tubabu ka système na dɔw y'an yɛrɛ ka yiri naturel ye e taw y'a sugu jumɛn fura ninnu c'est purement composé des arbres traditionnels tubabu fura fan si t'a la an ka farafin fura naturel de don a fura kɔni 100% naturel tubabu fura fan si t'a la a bɛɛ an yɛrɛ ka yiriw de d'accord voilà sisan o tɛmɛnen ka bɔ yen boutique de b'i bolo ou bien i bɛ vente en ligne de kɛ n bɛ vente en ligne de kɛ boutique tɛ n bolo n m'a bɛɛ feere sur internet j'ai pas de boutique i bɛ site jumɛn kan ben m'a bila n ka Facebook statut sanfɛ si TikTok et tout ça m'a bila sanfɛ bon site yɛrɛ tɛ n bolo donc mais a feere ten petit à petit parce que France il faut savoir que n'i ye site dayɛlɛ i ka commerce a ma nɔgɔ wari bɛɛ bɛ taa donc an b'an ta kɛ dɔɔni dɔɔni et puis après on verra surtout à TikTok la main i tɔgɔ TikTok kan n tɔgɔ TikTok kan c'est Kadi de rêve oui wow bon vent voilà Kadi da sera ma k'i furulen don la question tun bɛ n bolo yan nɔ est-ce que tu as des enfants oui j'ai des enfants d'accord j'ai des enfants ala k'u bɛɛ balo amina yɛrɛ bi Kadi e ka baara in l'importance de ton travail i ka baara in nafa jumɛn bɛ se musoya kɔnɔna la bon ne ka baara in nafa bɛ se musoya kɔnɔna na du côté commerce la ne ka baara nafa bɛ se musoya kɔnɔna na parce que muso f'i ka kɛ i kana n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na kuma ka gɛlɛn muso filɛ nin n'i ma dɔ kɛ k'i b'i sigi bi k'a to cɛ ma a ka gɛlɛn quoi
parce que jɛnatigɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na fo muso i ka baara le kɛ i fana ka se k'i cɛ dɛmɛ k'i somɔgɔ dɛmɛ k'i cɛ somɔgɔ dɛmɛ parce que ni problème wulila don min ko cɛ dɔrɔn de bɛ baara la e tɛ foyi la ou bien ka sigi don o don ko cɛ k'a di e ma k'a sɔrɔ a tɛ cɛ yɛrɛ bolo a bɛ na ni degun ɲɔgɔnya ye furu kɔnɔna na parce que kuma dɔw la n'i y'a ye cɛw ni muso bɛ kɛlɛ nansɔngɔ dafabaliya kɔnɔ kɛlɛw b'a la bon ni e bɛ dɔ la cɛ ye 200 di e ma e yɛrɛ bɛ se ka 200 fara a kan a b'a dafa a bɛ nan duman tobi k'a di mɔgɔ ma kuma caman bɛ nɔgɔya don o don safunɛ sɔngɔ ni e yɛrɛ bɛ dɔ la a ka nɔgɔ donc ne kɔni bɛ min fɔ musoya kɔni muso bɛɛ ka se ka wuli ka baara kɛ u kana sigi k'a to cɛ ma cɛw bɛ se ka min kɛ anw yɛrɛ bɛ se ka kɛ mais a t'an bali ko an ka an occuper an cɛw la i bɛ baara kɛ cɛ ta bɛ yen muso fana ta bɛ yen bɛɛ ka i k'a kɛ ni hakili ye quoi i kana fɔ fana ko n bɛ baara la ko n bɛ jama ka tɛmɛ n cɛ kan c'est pas comme ça ni cɛ y'i to i ka baara kɛ i fana k'a ta ni hakili ye i ka faamuya ni hakili ye hakili b'a tɔ bilasira. Wow. Femme battante et femme au foyer. Hey, d'accord. Kadi 600. Il y a difficulté. Commerce kono. Ani Francis Doronte. Extérieur vie réalité. Ami mi réseau kon côté a vie réalité. Il se qui daru do ni na ka foyer. Ani e difficulté musorega parcourir kon na la kana se bima. Ah, ni kuma ngwani ni kuma barka mai. Abe mi réseaux sociaux sanfɛ ka kuma ni kɔni ni kuma barka ma o tɛ tiɲɛ dɛ. Kasi wɛrɛ bɛ kɔfɛ. Réseaux sociaux ta tɛ tiɲɛ an bɛ taa an ko de k'an pari ka maquillage kɛ ka n'an sigi ka video kɛ mais min bɛ kɔfɛ o ka jugu dɛ. N'est-ce pas? Ni y'a fini na ala dɔw bɛ fini min don ka video kɛ ala ka nin ɲɛ d'a kan. Franci. Ok. Franci ka gɛlɛn. Sɔgɔmada fɛ. Est-ce que 6 heures sunɔgɔ par jour? Je pense pas. Ni mɔgɔ bɛ se ka sunɔgɔ France ne kɔni t'a sunɔgɔ n tɛ mɔgɔ tɔw dɔn mais ne kɔni t'a sunɔgɔ personnellement n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la ni dugu jɛla i bɛ wuli sɔgɔmada joona fɛ i bɛ occupation i ka denmisɛnninw fɔlɔ ka t'o bila école la ne yɛrɛ ka di n bɛ kuma n yɛrɛ de kan n tɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ kan ne bɛ wuli sɔgɔma ka trottinette ta trottinette électrique k'a minɛ ka n den bamu kɔ la ka taa dɔ bila crèche la ka taa dɔ bila école la ka sɔrɔ ka na trottinette bila so kɔnɔ ka transport ta ka taa baarakɛyɔrɔ la ka sɔrɔ mobili jɔlen n'o bolo puisque n tɛ se ka kɛ mobili la n tɛna se ka bɛn heure ma a ka gɛlɛn donc Franci vie ka gɛlɛn trop sɔgɔmada fɛ i bɛ bɔ ne bɛ taa jɔ neige kɔrɔ sɔgɔma ka baara kɛ ka wari ɲini don dɔ a wari a tɛ sɔrɔ ni surtout ni papier t'i bolo dɛ papier kun tɛ ne bolo ne tun bɛ baara kɛ n sara kun tɛ sɔrɔ n bɛ baara kɛ n bɛ tila ka taa kasi n sara nɔfɛ k'a deli k'a minɛ a kun tɛ sɔrɔ parce que papier kun tɛ n bolo n bɛ jɔ métro da la ka client ɲini ka baara kɛ ka se ka n balo sɔrɔ parce que n tɛ fɛ ka siri mɔgɔ la n tɛ fɛ ka taa mɔgɔ deli wari la u k'a fɔ n ma ko a tɛ n kun ka n dɔgɔya wari la ni dusu ka bɔ n ma parce que ne yɛrɛ fɛ bɛɛ kan ka dɔ ɲini mɔgɔ man kan tɛ ka fisaya wari ɲini ma tant que i t'i yɛrɛ feere ka sunguruba kɛ i kan ka wari i bɛ wari bɛ sɔrɔ cogo cogo i k'a kɛ ten i ka wari ɲini quoi jɛlenya kan Franci ka gɛlɛn an tɛ sunɔgɔ dɛ mɔgɔ b'a fɔ ko Franci ka nɔgɔ b'an ye ten ko i b'a dɔn hali yan Mali la ne bɛ fɛn dɔw ye aw b'a kɛ an tɛ se ka kɛ Franci wallahi saki marque dɔw bɛ a b'a don ne bɛ mobili dɔw ye mɔgɔ bolo yan an tɛ se ka san Franci hali n'i y'a san n'i y'a fɔ an ɲɛna an b'an ka budget ka tila an tɛ se parce que an tɛ se a kɔrɔ mais o de kosɔn ne bɛ sigi ne bɛ ɲɛbɔ maliyɛn fɛ mais après n'i nana Mali fana kɔnɔ i b'a dɔn tuguni ko wɛrɛ bɛ o fana kɔfɛ quoi ne yɛrɛ kun t'o dɔn kan t'o yɔrɔ ne tun bɛ ɲɛbɔ Mali fɛ fo n b'a fɔ ala ne bɛ presse ka na Mali la parce que ne bɛ mɔgɔw ye cogo min na mais n nana don yan n fana ye réalité ye k'a dɔn ko tout est sous couvert donc Mali ni Franci a bɛ comme filtre le b'a bɛɛ kan donc ala k'an bɛɛ dɛmɛ an ka réalité lajɛ an kana filtre lajɛ an kana ta apparence quoi c'est pas vrai du tout e b'a dɔn k'i ye star de ya non mais ni courage tɛ muso bɛɛ la dɛ non f'i bɛ baara kɛ n'i ma baara kɛ a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ wallahi Franci ka gɛlɛn en un mot i bɛ caméra lajɛ i bɛ conseil di muso denmisɛnninw ma an kan t'an baw ma dɛ an filanw an'an dɔgɔninw i bɛ conseil d'u ma Franci taga tɛ hali Mali la yan wallahi courage min b'e la u ka se ka courage ɲɔgɔn ta wallahi o b'an la avancer kosɛbɛ dɛ ça c'est voilà à toi bon ne balimamuso n dɔgɔw o ni n kɔrɔw ne bɛ conseil min d'a ma n bɛ se ka kuma n ka di tɔgɔ la dɛ n tɛ kuma mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la ne tun bɛ Mali la Franci tɛ dɛ Franci tɛ wari di mɔgɔ ma ne tun bɛ Mali la alihamudulilayi ne bamuso wari batigi tɛ mais se kun b'a ye mais ne y'o bɛɛ to ne tun bɛ taa sigi artisanat ni minnu bɛ n dɔn n bɛ sɔnni don n bɛ ɲɛsi don n tun bɛ si ɲɛna ka baara kɛ seli la 31 na n bɛ denyɛrɛni to n kɔnɔbara la ka si ɲɛna ka baara kɛ ka denyɛrɛni to sin na ka si ɲɛna ka baara kɛ parce que baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la
i yɛrɛ ta i bɛ se ka waso n'o le i bɛ tɛ waso ni cɛ ta i tɛ waso ni muso ta i tɛ waso ni ba ta i tɛ waso ni fa ta ye mɔgɔ i bɛ waso ni halala le i b'i halala le du i sago ma mɔgɔ t'a f'i ma k'i ye n ka wari dun mɔgɔ tɛ waso i ma bɛɛ ka wuli i ka dɔ kɛ mɔgɔ si kana siri mɔgɔ la i kana bila i kun la ko ne tɛ se k'a sɔrɔ fantan bɛ kɛ fɛn ye waritigi fana bɛ kɛ fɛn wa waritigi bɛ se ka kɛ fantan fana ye n'i ta bi ku i y'a ɲini jɛlenya la i m'a ɲini dogo la diɲɛnatigɛ la n'i ye fɛn fɛn décision ta k'a fɔ ko ne bɛ kɛ nin ye ala walahi bɛ ka ye fo ni a ka yala dabila k'a fɔ ko n bɛ wari sɔrɔ facilement a kana nege iPhone nɔfɛ ce n'est rien ne yɛrɛ iPhone tɛ ne bolo je m'en fous de ça n bɛ n ka diɲɛnatigɛ considérer n bɛ fɛ ka n ka vie dilan n ka denmisɛnninw n cɛ n ka denbaya n balimaw o kana sɛgɛn ne b'o dɔrɔn de fɛ ninnu bɛɛ n'an bɛ sa an bɛ taa k'a to ce n'est rien an ka baara kɛ dɔrɔn o de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la hakɛto b'a la salala mamadu non j'ai trop aimé a y'a bɛɛ de fɔ kuma tɛ ne da bilen en un mot a filɛ k'a bɛɛ de walawala aw ye mɔgɔ ye nin conseil lamɛn vraiment ne m'a fɔ ko i t'i sɛgɛn mais i b'i sago sɔrɔ ni nin conseil ye don dɔ la ala ka faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ ma amina yɛrɛbi ka ni sɛgɛnba in kɛ Mali la ka tila ka taa ni sɛgɛnba in kɛ Faransi wallahi donc bi e ye nafa jumɛn de sɔrɔ nin bɛɛ la bon ne kɔni nafa min sɔrɔ an b'a fɔ alhamdulilahi rabi alamina parce que Mali ni Faransi fana tɛ kelen an bɛ sɛgɛn Faransi tiɲɛ de don mais fɛn dɔw fana bɛ Faransi min tɛ Mali la genre la santé c'est très important Faransi ni mɔgɔ banana priorité d'abord c'est les patients quoi o bɛ occuper la mais Mali la ni banana alors olu tɛ banabagatɔ jate déjà o bɛ occuper ta jɔ guichet la ta ticket ta tout ça la k'a sɔrɔ wari tɛ dɔw kun a ka gɛlɛ quoi bon Faransi waritigi ni fantan bɛɛ bɛlen no bɛrɛ kelen na au niveau de la santé donc vraiment o yɔrɔ la n bɛ se k'a fɔ Faransi ka nɔgɔn ni Mali ye dɔɔni et puis fana ni wari t'i bolo dɛmɛw fana bɛ mɔgɔ ye o yɔrɔ la ni den b'i bolo surtout o bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔ ye ne bɛ se ka min ɲini peut-être malien autorités fɛ o k'a lajɛ dɔrɔn o ka fɛn dɔ sigi en place même si c'est des ni se yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ b'a kɛ même si c'est des associations fantan denmisɛnnin minnu bɛ semaine ka to ka dumuni d'u ma quoi o bɛ denmisɛnnin dɔw fana bɔ sɛnɛya la parce que bɛɛ n bɛ fɛ ka min fɔ Jean butigitigi ninnu dɔɔni bɛ mun kan a kɛra finitigi o minnu bɛ fani feere butigitigi dumunitigiw kalo yɛrɛ tɛ dɔɔni an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka fara ka association dɔ kɛ quartier bɛɛ dɔɔni na bɛɛ bɛ dɔɔni n'i ye sanni kɛ i bɛ fɛn fitinin di a bɛ taa ka taa bila association an b'a di denmisɛnninw ma dɔɔni fɔlɔ o tun b'o de kɛ ka anw balo Faransi anw fana bɛ taa dumuni minɛ mɔgɔw bolo dɔɔni an fana nana an ye dɔɔni sɔrɔ n'an ye temps fitinin sɔrɔ an bɛ participer an fana bɛ taa jɔ butigidaw la maloya t'o la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que an kelen tɛ se ka bɛɛ kɛ an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i ye sanni kɛ est-ce que i bɛ se ka dɔɔni di denmisɛnnin dɔw bɛ yan fantanw de don an b'a fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma an b'a collecter ten an bɛ taa ka taa di association na nous aussi on participe mais ne b'a ye Mali kɔnɔ a ka gɛlɛ o tɛ kɛ mɔgɔw dɔ bɛ bazin baw don o bɛ mobili ɲumanw kɔnɔ olu bɛɛ da ka gɛlɛn ni nin ye ni filɛ an bɛɛ bɛ sa mais i bɛ min kɛ ka to diɲɛ kɔnɔ o de bɛ to i kɔ quoi denmisɛnnin dɔw bɛ o ba tɛ o fa tɛ se t'o ye mais dumuni yɛrɛ ka gɛlɛn hali Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Faransi kan wallahi ne yɛrɛ b'a hali sogo ka gɛlɛn Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Faransi kan fɛn bɛɛ ni ala cɛ ne nana ne ko n dɔgɔmuso ma a bɛ taa sogo san ka na n ko n bɛna brochette kɛ n ko ne tɛ brochette sɔrɔ Faransi ne sigilen yɔrɔnin kelen ne ye 6000 dun wallahi fana ture fila ɲininka ne ko n ko o tuma nin ye Mali ye anw sigilen an ko Mali b'a diya n ko Mali ye fantadu ye fɛn saga bɛ yan misi fɛn bɛɛ bɛ yan jaa da ka gɛlɛn yan ka tɛmɛ hali Faransi kan ko bɛna nɔgɔya kuma jumɛn n'an b'an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo walayi a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna an bɛ dɛmɛ ɲini kɛ autorités fɛ halisa n'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya quelle émotion d'accord ka di i ka kumaw bɛɛ faamuna voilà an y'a ye fɛnɛ hinɛ bɛ dusukun na envers les autres enfants les enfants de la rue mais i bɛ dugawu kɛ i se ye min i bɛ continuer k'o fɛnɛ kɛ inchallah a bɛ ɲɛnabɔ voilà sisan émission bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma folikan jumɛn de bɛ Kadi bolo k'a lase an lajɛbagaw ma ani i ka clients ani papa chéri yɛrɛ ani denmisɛnninw ani français bɛɛ lajɛlen bon folikan min bɛ ne Kadi bolo k'a lase jama ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ni cɛw ni baraji kuma n t'a dɔn bɛna foli ka gɛlɛn ma mais n kɔni n tɛna foli dan ko n tɛ conseil fɔ ne kɔni Kadi bɛ n nana yan bi n bɛ Mali kɔnɔ n b'a essayer yanni n bɛ taga kɔni n b'a essayer ka se ka ko dɔw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka association ko in kɛ cogo min na n bɛ taa n tɛ mɛn n bɛ segin ka na tuguni parce que n yɛrɛ ye ko caman ye n ye fɛnw visualiser je sais n b'a dɔn n bɛ ko min kɛ mais n kelen fanga tɛ se n b'a deli jama fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn bɛ TikTok kɛ
an bɛɛ lajɛlen an bɛɛ bɛ se ka bɔ k'an ka réseaux sociaux ta ka dɛmɛ deli bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka participer an ka taa jɛn ka delili kɛ k'a di denmisɛnninw ma an bɛ se ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ cogo min na n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ abonné caman bɛ minnu bolo abonné caman tɛ minnu bolo fɛn fɛn bɛ se ka participer cogo cogo o bɛɛ ka participer an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn contacter an ka se ka dɛmɛ kɛ denmisɛnw ye o ka gɛlɛn parce que après folikan kɔni bɛ foli kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura ka dɛmɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ala de b'an hamina ko don ala k'a nɔgɔya a nɔgɔyabaga ye masa ramani ye bon ni o bɔla n bɛ se ka mɔgɔw fana conseiller an minnu bɛ tugan fɛ bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ a fɔ mɔgɔ ɲɛna a ka wari bila ka na mi denw bila ka taa a bɛɛ ta tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ ka wari minɛ k'a dun o tɛ se ka baara k'i ye ne yɛrɛ ka di ka wari min cɛ a ka ca ni miliyɔn tan ye ne den kelen ni min bɛ yan don o don n bɛ miliyɔn de bila ka na hali sini n ka wari bɛ dɔ la n ye n bolo dɔ k'an sen don wari ma se ka sɔrɔ a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ n b'a bila ka taa sinikɛnɛ n b'a bila ka taa a ye fo papiyew bɛɛ dilan k'a ci n ma ne yɛrɛ sigilen de don ka taa ni mɛlɛkɛnin ye fo aéroport la ka taa ɲɛ da aéroport kan mɛlɛkɛnin hakili la sini a b'a ba ye an bɛɛ content ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa finiw bɛɛ san cɛnin ma taa ala ma donna a kɔnɔ ka taa fɔ k'a ɲina autorisation kan parce que papier fu de b'a bolo tellement ka impression bila kan donc a ka sabali a ka dɔn k'a fɔ an bɛ tugan fɛ an fana bɛ sɛgɛli ka wari ɲini a kana bila kunna k'an bɛ tugan fɛ ko yidi de bɛ an bɛ wari tigɛ dɔrɔn ka na n'i y'an bɛ wariba in bila ka na k'a d'a ma parce que an mako de fana b'a la an b'a dɔn an bɛ se ka ko k'a ye mais a kana nɛgɛ nɛgɛ k'an ka wari minɛ n'a b'a dɔn a tɛ se ko la vraiment c'est pas bien wallahi voilà donc kadi ka folikanw mɛnna a ye min to a la laban na ni arnaque bɛ mali la kojugu voilà donc halisa an bɛ dugawu de don ala ka sabali di bɛɛ ma ka faamuyaliko ɲuman di bɛɛ ma parce que mɔgɔw m'a faamuyali bɛɛ bɛ mɔgɔw kɔnɔ karisa bɛ faransi non a bɛɛ de ɲɛna i mago mana se miliyɔn ma i b'a minɛ tigi fɛ i mago mana se fɛn fɛn i b'a minɛ tigi fɛ donc ko mɔgɔw k'a dɔn ko o fɛn tɛ olu bɛ yen nɔ u bɛ sɛgɛn de certes a bɛ se ka kɛ a b'u bolo mais u bɛ sɛgɛn k'a ɲini de donc mɔgɔ i tɛ kɛ fɛn ye f'i ka sɛgɛn min bɛ faransi min bɛ yan bɛɛ de ka wuli bɛɛ ka dɔ k'i yɛrɛ ye bi ta tɛ muso dɔrɔn concerné hali cɛ n'i y'a ye cɛ bɛ wuli k'a b'a mɔgɔ ɲɔgɔn arnaquer ko wari ci n b'i den bila ka taa a tɛ fɛn de la hali bi donc i ka wuli i k'a ɲini wɔsi la o ka fisa i ka mɔgɔ wɛrɛ arnaquer ka di y'a fɔ cogoya min na an bɛɛ bɛ sa mɔgɔ si tɛ to yan donc ni min kɛ yan o de bɛ ci kɔ halisa ala ka faamuyaliko ɲuman na bɛɛ ma amina yɛrɛ bi voilà wa mɔgɔ halala de bɛ nafa ɲɛ ye c'est ça ok kadi nana nga wele jabi a diyara n ye merci a yɛrɛ ni cani baraji vraiment toi aussi tu es gentil merci bien i tɛn i bɛ n'o secret fɔ n ye tɛnko in kuma bɛ kɛ dɛ t'a la o bɛ f'i ye wala mali kunnafoni tv kanubagaw ni ye tuma an bolo b'i ka yira o la wa ni ne kɛra aw garisɛgɛ ye min tun bɛ kadi fɛ bi kadi y'a yira an na donc don o don musoya émission ko kura de b'a kɔnɔ a tɛ ko an bɛna produit yira a la ne bɛ muso ɲa ne bɛ muso fɛn ta ni fɛnɛ bɛ muso ɲa parce que courage b'a la dusu b'a kɔnɔ donc muso bɛɛ ka wuli dusu tɛna mɔgɔ kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ de bɛ dusu dilan i yɛrɛ ye ka courage ta n'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ lajɛ i bɛ se k'i inspirer o la ne b'a dɔn ni émission fɛn lajɛlen kɔfɛ mɔgɔba de b'i inspirer ka di la hali ni min ma se ka taa faransi o bɛna se ka dɔ k'a yɛrɛ mali la yan donc ala ka dɛmɛ don an bɛɛ ma merci bye bye